Actuel Media Flavor an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kɔnɔ waati na an ka foli bɛ Actuel Media Flavor ye an ka foli bɛ radio sigida kunkan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka radio sigida kunkan ɲɛmɔgɔso fo minnu fana sɔnna ka an ka émission spéciale n'an bɛ ka kɛ ni karamɔgɔ Amadu Dawu ye ka a la passer radio sigida kunkan kan ni promoteur jɔnkolonin ka jɛ ye ni karamɔgɔ Asetu ka jɛ ye an hakili la émission spéciale dɔnni kɛnɛ walasa a bɛ se ka yanga sɔrɔ cogo min na walasa sigida kunkan lamɛnbaga bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na donc an b'o foli ta ni di karamɔgɔ bɛɛ ma mun sɔnna k'i sigi bi Actuel Media sanfɛ a ka temps ka ca ka spécial dɔ accordé an ye a tɛna janya minute 20 hakili la an bɛna kuma labɛn minnu sabatilen bɛ yen ka taa Ɲamakɔrɔ Cité des Enfants na le 4 décembre n'o ye émission dɔnni kɛnɛ mun bɛ passer jeudi o jeudi o ka san 2nan anniversaire kɛnɛ a denfaya o bɛ karamɔgɔ Amadu Dawu yɛrɛ de bolo ni an b'ale ka spécial kɔnɔna la donc an bɛ foli di a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ma mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ mɔgɔ b'a lamɛn radio sigida kunkan kan a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ k'u bɛɛ bonya bɛ kɛnɛ la u bɛɛ bonya bɛ émission na karamɔgɔ an bɛ kuma di i bɛ foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka labɛnw ye ka taa kɛnɛ kan inshallah n b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh inshallah Mayiga an b'i fɔ Abdoulaye Mayiga an ka foli b'a fɛnɛ kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ Actuel Media baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo telala Isaka Mayiga ye kuma mun fɔ a diyara n ye kosɛbɛ an ka foli bɛ nin waati la Actuel Media lajɛbaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sɔgɔlen b'a na nin waati la o balimakɛ dɔ n'o ye Amadu Dawu ye ni caman bɛ n dɔn ni karamɔgɔ Dawu ye inshallah i ye kuma mun fɔ bonya diyara n ye bonya bɛ mande bonya masegi bɛ mande mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na a diyara n ye a bɛnna ma kosɛbɛ n yɛrɛ bɛ n ka baarakɛɲɔgɔn fo sigida kunkan na kɛrɛnkɛrɛnnenya na radio sabu ɲuman n'o ye jɔnkolonin ye an b'a fɔ kosɛbɛ ka Yaya fo n'o ye directeur ye n'o ye Yaya Samake ye o kɔfɛ ka Asetu fo n'o ye an ka animatrice ye ani Kadi Jara an b'u bɛɛ lajɛlen fo teliya la bɛɛ bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani kana bila an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn karamɔgɔw la karamɔgɔ Gindo b'a la Siribe b'a la kana bila Wedrago ni Kuma ninnu an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Kamara ni Sheribu Garbu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ yiri kɛnɛ na bakurubaya la ani Fifi Kɔntaw ninnu donc o bɛɛ ka bonya de don k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma don min fara n'o ye le 4 ye Ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen welelen don ni Alahu Taala ka jɛn ye bɛɛ ka taa kɛnɛ kan ni mako bɛ fɛn minnu bɛ taa labɛn ka taa ni mako bɛ min na alhamdulillah i bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la ni Alahu Taala ka jɛn ye inshallah hakili la karamɔgɔ Dawu le 4 a bɛ bɛn dimanche nata kunɲɔgɔn ma dimanche nata kunɲɔgɔn c'est à dire dɔgɔkun 2 b'an cɛ an ye labɛn minnu sabati ka bɛn n'a ye n'o ye an ka émission tɛmɛnen kɔnɔna la i y'a ŋaniya ka taa ni dɛmɛ ye ka dɛmɛ di mɔgɔw ma yanni k'an ta anniversaire kɛnɛ kan n'o ye dɛmɛ damadɔ ye manjatulu b'a la i hakili la i ye ale den 15 di bagi b'a la fibrom fura b'a la garizigɛ fura dɔ fana b'a la i hakili la wusulan don an bɛ fɛ i ka segin ka fura ninnu fusamantiya ani hakɛ minnu bɛ ka taa kɛnɛ kan k'u walawala walasa sigida kunkan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Actuel Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ garizigɛ bɛ fura na i bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na teliya la ka sɔrɔ a ma ba i ma donc an b'o kɛnɛ de kan bi an bɛ kuma d'i ma yanni ka to alhamdulillah Isaka Mayiga an ka foli b'i ye kosɛbɛ i ye kuma min fɔ a diyara n ye n'i ye labɛn minnu kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna don in kama n'o ye le 4 ye n'o ye spécial ye Actuel Media mɔgɔw ka anniversaire ye salon an y'a kɛ alhamdulillah a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ wa ɲinanta fana an y'a kanu ɲinanta fana ka kɛ bonya n'o karama kelen kɔnɔ an ye labɛn kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ a kama kɛrɛnkɛrɛnnen an ye bagi mun fɔ bagi qualité b'an bolo a ka ca hali sigiyɔrɔma 100 mais Actuel Media mɔgɔw ka bagi kɛrɛnkɛrɛnlen labɛnnen b'an bolo a don a fana bɛ na taa kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔ mako bɛ bagi la ni Alahu Taala sɔnna Mayiga inshallah i b'a sɔrɔ kɛnɛ kan don i n'a fɔ bagi mun don a bɛ tangana adamaden lakana a bɛ adamaden kisi wa kɛrɛnkɛrɛnnen a ka ɲi garizɛgɛ fana ma siritigɛlanw b'a la garizɛgɛ ko a fɛn bɛɛ dafalen b'ale la garizɛgɛ b'a la siritigɛlan b'a la wa juguya kunbɛlaw b'a la Mayiga donc an y'o bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn labɛn mun b'a la aw ka bɔla bagi yɛrɛ labɛnna ka ban ni Ala sɔnna a bɛ yan a kɛrɛnkɛrɛnlen don ka don in kɔnɔ o labɛnna depuis a bɛ yan nɔ ni Ala sɔnna an bɛ Ala fo k'Ala barikada donc o kɔfɛ ka na bila an da magara manja tulu mana Isaka Mayiga kabako bɛ tulu mana o fana kɛrɛnkɛrɛnɲɛna spécial Actuel Media mɔgɔw ka anniversaire ye n'o ye le 4 ye inshallah karamɔgɔw bɛɛ bonya b'a la ni mɔgɔ bɛ yen ni mago bɛ manja tulu yɛrɛ la
a wulubali ni ala sɔnna i b'a sɔrɔ a kɛnɛ kan tulu fana qualité fila ye boîte fitinin bɛ boîte kumaba bɛ yen ni mako bɛ mun na ni ala sɔnna manja kɔni sera kɔni fɛ fo n'i m'a mɔ i fari la sinon n'i y'a mɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ dara i ka maiga sɛgɛ kɔni t'o kanu kelen a tigi b'i kanu fara foyi t'a la donc kɛrɛnkɛrɛnyana o labɛn fana sabatilen bɛ inshallah ni ala sɔnna ka le kati yira na o kɔfɛ kana bila labɛn wɛrɛ la musow ka fibrome inshallah mɔgɔw y'a laɲini kɛ inshallah fibrome mun bɛ yen nɔ ni kabako fura de don fibrome mun bɛ yen nɔ ni musow b'a dɔn k'a fɔ fura mun don kabako caman b'a la a bɛ fibrome furakɛ a bɛ kisi furakɛ a bɛ trompe bouger furakɛ a bɛ sɛfani furakɛ kana bila musow ka barokɔrɔ dimi juguman maiga a bɛ nin bɛɛ furakɛ k'a ban pewu kana bila fana ni koko fana b'i la a b'o fana furakɛ a ye bɔlɔ bɔ a ma bɔlɔ bɔ a bɛ nin fila bɛɛ furakɛ donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen fibrome fana kabako caman b'a la ani an balakaw fana hakɛto b'a la muso mana yoba cogo o cogo hakɛto b'a la wallahi maiga n'i ye kisɛ kelen place bɛ ka sini place seneŋɛnɛ n'i ma jija o placeli yɛrɛ sira a bɛ gɛlɛya i bolo tellement que fura in bɛ muso sere ka kɛ denmisɛnnin ye donc alhamdulillah fura in fana labɛnnen bɛ ka le 4 kɔnɔ ni ala sɔnna labɛn sabanan o ye sabanan ye naaninan o ye wusulan kɛrɛnkɛrɛnlen an ye mun layidu ta spécially le 4 kama ni ala sɔnna ma wusulan fana bɛ na labɛn o don yɛrɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wusulan min fana bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ n'i y'a dɔɔni sɔrɔ ka kɛ tasuma na k'i tɛgɛ wusu garisɛgɛ ko gɛlɛya kɔni mana k'i la cogo o cogo mais ala bɛ wuli ka bɔ i kan wusulan fana bɛ yen ni ala sɔnna ma i ye jama feerekɛla de i tɛ jama sɔrɔ i tɛ marché sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ dugu bɛ jɛ fo ka taa tile bɛ i tɛ foyi sɔrɔ mais i ka dɔɔni dɔrɔn kɛ tasuma na o don ni jaabi mun bɔra la e yɛrɛ bɛna tila k'o lakali mɔgɔw ye ni ala taala ka jɛ ala y'a seere mɔgɔ wusulan an ye dɔɔni lajarabi k'a di mɔgɔw ma sabula an ka baara a ka gɛlɛ tuma dɔ la a bɛ ban yɔrɔ min na dɔrɔn dɔw bɛ na wallahi an y'a di minnu ma o ye bonyamasegin minnu kan ye ala y'an seere o b'an bɔ donc maiga surprise caman bɛ kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma karamɔgɔ fɛn fɛn fɛnɛ tɔgɔ fɔra a ka ca ala fɛ ni caman fɛnɛ bɛna labɛn kɛrɛnkɛrɛnlenw sabati ni ala sɔnna a ka ca ala fɛ a caman fɛnɛ bɛna ye kɛnɛ kɔnɔ ni ala taala ka jɛ donc mɔgɔw kana sigi dɔrɔn k'a lajɛ mɔgɔw ka jɛ u ka taa kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen welelen don inshallah surprise minnu mana se kɛnɛ kan a mɔgɔw yɛrɛ na faamuyaliw sɔrɔ a la sabula caman bɛ yen an yɛrɛ y'a kanu ka surprise dɔw labɛn mun ni nin si tɛ kelen ye mun bɛ yen n'a bɛ mɔgɔw nafa kɛnɛ kan donc ala k'an bɛ sababa inshallah ayiwa karamɔgɔ daw o diyara n ye kosɛbɛ spécial kɛnɛ a bɛ kɛ an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ ɲama kɔ c'était des enfants de la ɲama kɔ c'était des enfants tigɛ ko t'a la biye ko t'a la fu don a bɛ taa aw ka moto de parking na a bɛ don a bɛ taa aw sigi kɛnɛ kɔnɔ donc halisa an bɛ spécial kɔnɔ karamɔgɔ an ye fɛn minnu fɔ sisan an m'u hakɛ fɔ an m'u sɔngɔ fɔ yala an bɛ se ka segin k'an da don dɔɔni ka sababu kɛ bagi an kun ye hakɛ sigi o la an kun ye hakɛ sigi manjatulu in na an kun ye hakɛ sigi fibrome fura in fɛn na ani musow ka wusulan dɔ fana bɛ yen cɛminɛ wusulan dɔ hakili pan'o kunna dɔɔni a bɛ yen ala k'an bɛ sababa ma maiga komi tun y'a piriw bɛɛ di e yɛrɛ ma donc a ka di i ka da don piriw la ka bɛɛ citer mɔgɔw ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ fibrome bɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ yen ni muso y'a sɔrɔ alhamdulilayi kana bila wusulan fana bɛ yen bagi fana bɛ yen kana bila i n'a fɔ an ye fɛn o fɛn fɔ sisan musow ka fura wusulan in bɛ yan n y'o de fɔ n ko surprise caman bɛ kɛnɛ kan parce que fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ mais n'i sera kɛnɛ kan tuma dɔ la i bɛna faamuyali caman sɔrɔ n'i yɛrɛ si dɔrɔn tɛ n'i sera kɛnɛ kan maiga i na faydaw yɛrɛ sɔrɔ tuma dɔ la fayda ko mun b'i nafa n'a tɛ kɛ mɔgɔ negela ye sabula adamaden mɔgɔ kamanagan ko tɛ ban et puis adamaden kunna waati se k'i mako ɲɛ fɛn bɛɛ san mais tuma dɔ la i sigilen fayda dɔ bɛ di i b'a fɔ nin bɛ intéressé i bɛ sin k'a ta i b'i yɛrɛ mako dilanna ye ka sɔrɔ i ma taa karamɔgɔ fɛ wa ala b'a jaabi bolo kuranɛ siraw bɛ yen turabu siraw bɛ yen yiri siraw bɛ yen kana bila tu bisimilayi siraw n'a ɲɔgɔnna caman ni dɔnnifin siraw yɛrɛ mun ni nin si tɛ kelen ni ala sɔnna bɛɛ dafalen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ala k'an bɛ sababa ma donc i bɛ da don piriw la ka walawalali kɛ kanubaw inshallah basi t'a la manjatulu min fɔra ko fɔra bara fila don bara fitinin hakili la o ye 3000 ye belebeleba o ye 7000 ye bon bolola bagi min ko fɔra hakili la an kun m'o di 2000 la ou bien 2000 kun don 3000 de don 3000 bagi bolola bagi 3000 nka a hakɛ min bilala an ka disposition na o kun ye den 15 ye den 15 kun bilala disposition na muso ka fibrome fura o fana ye suguya fila ye dɔ bɛ yen o fana ye 3000 ye hakili la kisɛ 5 de b'o kɔnɔ dɔ bɛ yen o ye 7000 ye wala caman b'o fana kɔnɔ o y'a bara belebeleba ye wala olu o y'a 3 ye bon maintenant musow ka wusulan bɛ yen n'i cɛminɛlan don hakili la o ye 2000 ye n t'a dɔn n'i da sera o ma k'o walawala wala fura min don kabako caman b'a la komi sisan m'an da maga la n y'o de fɔ n ko surprise bɛ se ka ye kɛnɛ kɔnɔ mais nin ye bɛɛ y'a dɔ ye
muso mun be ga fo ki ni cete be e ba do fra in kaba ko ba may ga be fra in fitini doron wala be ko ma mone be ko misimala abe botini kono e be fitini doron tige doron e ka bla tasmana haketo bala muso e bi sonzoro doni doron tasma kuna shishi ni fundene ka yele fe ki hami fala muso mun ni nin ka odo na yana fa sunani farda mana teme ni cece odo may ga ni ne ka shi kele fla saba ay na sor hale ce ma ko tila ma ko be joyla ale de be fo dugumala labana ni ya denda madama ya duguma inshallah donc ni wulbale may ga mumbe ni ba ke ka yeta kana yartala may ga ko fe fana muso munu be ga fo ki cebe yala ni yere wusu isonzorle ko fe ka wusu doray ga singa furnanta doron ka jenga dakerela ni ce kana boy ka sigi sisi mana yele adola may ga halna la bena ni ma jabe kala ga la ben wala ki sigi kere siga fo etala may ga fara munu alla ko dono na la jarabele no ko sabe cɛ b'a ta cogo min na muso fɛnɛ b'a ta ni muso fɛnɛ bɛ yala i n'a fɔ a tɛ sigi fiyewu e ka to ka dɔɔni wusu hakɛto b'a la ni filakɛ wusu a la e ka gɛrɛ muso la ka to ka suna ni farida la tile siɲɛ 1 2 3 a banna ma i kan kana mɔgɔ ɲininka yɛrɛ n'i ye nin kɛ ma i kan bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ du kɔnɔ a ka ca ala fɛ nin b'a ban pewu ni ala ta la ka jɛ ala k'an bɛ sababa ma inshallah ala ka barika don kofɔli nin na fura min bɛ ka kofɔ sisan n'o ye wusulan ye cɛminɛ wusulan ye walima muso minɛ ta in ne hakili la ale de ye 2000 ye tulu manja tulu hakɛ mun dila an ma fitini bara 7 ani kumaba 7 hakili la o fila o ye 14 ani bagi 15 fibrom fura hakili bɔra ale de hakɛ kɔ ale fɛnɛ 15 ye donc 15 a bɛɛ do o tiɲɛ ni mɔgɔ minnu garisɛgɛ donna la an bɛ halisa an ka segin ka Actuel Media filɛbagaw fo ka sigida kunkan lamɛnbaga bɛɛ fo k'a fɔ ko an bɛ spécial dɔnni kɛnɛ anniversaire kɔnɔna la dɔnni kɛnɛ émission mun bɛ tɛmɛ Actuel Media sanfɛ alamisa o alamisa donsow b'a la somɔgɔw b'a la modiw b'a la modiw ka ɲina kɛnɛ o denfaya de bɛ karamɔgɔ Amadu Dawu bolo o de y'a to an ye spécial k'a fɛ siɲɛ 2 donc an b'o hokumu kɔnɔna de la karamɔgɔ bɛɛ bonya b'a la karamɔgɔ ye mun tɔgɔ fɔ sigida kunkan na ka daminɛ Sidibe la ka taa se alhamdulillah Sherifu Garba b'a la Gindo b'a la i n'a fɔ Sidibe b'a la Gawusu Kuma b'a la Fifi Konta fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko sigida kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya yiri kɛnɛ émission ani an kanubaw bɛɛ karamɔgɔ wɛrɛw fɛn fɛn tɔgɔ fɔra kamara ninnu bɛɛ b'a la ni mun temps bi permettre mɔgɔ mɔgɔ bolo n'i bɛ se ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ bɛɛ welelen don sabula bamananw b'o de fɔ ni ala sɔnna ma inshallah ŋaniya dusukun bɛɛ ye kelen wa hakilina kelen dusukun kelen de don ala k'an bɛ sababa ma wa ninnu dalen b'a la fana caman fana ni labɛn kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ se kɛnɛ kan an y'o de fɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ fɔraw la qualité caman bɛ yan n'i ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ alhamdulillah kɛrɛnkɛrɛnyana ni ye pharmacopée daw pharmacopée kɛnɛya bulon n'an b'a abrégé ko DKB pharmacopée mun don fura sugu sugu ni mako b'a la farafin fura sira fɛ yiri sira fɛ gɛrɛgɛrɛ nɔgɔ t'a la a bɛɛ dafalen bɛ yan kɔnɔdimi o sumaya o typhoïde o diabète o tension o a bɛɛ lajɛlen bɛ yan furudimi juguman dusukundimi juguman kana bila cɛ fara wulibali a siro bɛ yan mugumanw bɛ yan a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan donc k'a yira bɛɛ lajɛlen na don fana bɛ na karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni labɛnw sabatilen b'a bɛɛ bolo ninnu na wa o caman fana ni labɛnw bɛ se ka ye minnu yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bolo yan nɔ donc ala ka kɛnɛ in diya inshallah mayiga n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ inshallah amina yarabi ayiwa ni spécial anniversaire kun b'an bolo an kun bɛ karamɔgɔ daw fɛ yen bi an y'a fɔ ko émission in tɛna janya ka sabu kɛ kow ka ca yani kuma ka caya ko kisɛ ka kala an hakili la kuma kisɛmaw de filɛ ka fɔ nin ye olu sigida kunkan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ a ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo Yaya Samake fo ka karamɔgɔ jɔnkolonin fo ani présidentisi bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ bonya b'a la émission spéciale kɔnɔna la karamɔgɔ daw ka denfaya kɛnɛ an b'o de kɔnɔ a bɛ kɛ ɲɛmakɔ Cité des Enfants na le 4 n'o ye dimanche nata kunɲɔgɔn ye donc an bɛ segin ka na ni kuma ye kuma kuncɛ kuma la karamɔgɔ an bɛ foli kɛ filɛbagaw ni kanubagaw ye ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka dugawu kɛ an ka kɛnɛ wuli mayiga ni diyara n ye an bɛ ala deli halisa an ye don min n'an y'a laɲini ala fɛ ala ka yira kɛnɛma na ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ lase an si ma mayiga ka tila ka ala deli fara minnu fɛnɛ fɔra maa minnu bɛ n'u b'a ta n'a b'u nafa ala k'olu garisɛgɛ don a la salɔ ta an bɛ ala fɔ ka ala barikada nimisi wasa ni kuma caman sɔrɔla tanukan caman sɔrɔla an bɛ fɛ ɲinata fanga yɛrɛ ka bonya n'o ye ala k'a kɛ ten inshallah sabula ala damaden jɔn bɛ ala de deli ala de bɛ a jɔn jaabi fɛn o fɛn bɛ ka fɔ nin fara ani fara baarabagaw an bɛɛ ye jɔn ye setigi ala ye nka n balimakɛ n balimamuso ala deli n'i dara la ka ban dɔrɔn a b'i nafa siga foyi t'a la
donc an bɛ ala de deli minnu b'a ta ala ka k'u bɛɛ nafalan ye kɛnɛ in fana ala ka yira na ka kɛ hɛrɛ la ka kɛ bonya na ka sigi hɛrɛ la ka tila ka wuli hɛrɛ la donso minnu fana fɛn fɛn bɛna kɔ an ɲɛ sabula don ni don do an b'a ɲini ala fɛ ala k'u bɛɛ sigi hɛrɛ la k'u bɛɛ wuli hɛrɛ la an bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye adamaden mana kɛ cogo cogo ye adamaden de i tɛ se ka bɔ adamadenya la donc o kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sababa ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o k'a dɔn k'a fɔ n'ala sɔnna an bɛ cɛsiri fɛn fɛn na a bɛɛ ye kun ye olu yɛrɛ ka lafiyaw de ye garizɛgɛko sira fɛ furuko sira fɛ denko sira fɛ fɛn fɛn baarako sira fɛ o i bɛ hami fɛn fɛn na an bɛ cɛsiri fɛn fɛn na an b'a jigiya k'a fɔ a bɛɛ kun ye olu yɛrɛ ka lafiyaw ye donc ni aw yɛrɛ bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na Mayiga an b'i fo ka Abudulayi fo ka Actual Media baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati la ani fɛn fɛn bɛ na video ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka hakɛto ɲini belebele kɛ karamɔgɔ minnu fɔra k'u ka jija u ka labɛn caman sabati komi an y'a fɔ cogo min na wa an dalen b'a la fɛnɛ mɔgɔw dɔ ka ba inchallah nɔgɔ kɔni t'a la ala k'an bɛ sababa ma nɛgɛjuru fɛnɛ ye numéro 74 60 75 61 o ye orange n'ala sɔnna Maltel 63 42 93 89 ala k'an bɛ sababa ma sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ nin waati la Sebenikɔrɔ Kabalabugu foyer plaque n'i sera nɔ n'i ko mɔgɔ ma ko karamɔgɔ daw ka yɔrɔ alhamdulillah o b'a yira la ala k'an bɛ sababa ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ sɔli ala rasul ayiwa an bɛ segin ka kumakan laban fɔ o de ye ni mɔgɔ bɛ fura ni kofɔlɔ ninnu na yanni a don cɛ yanni a ka ba i ma yala i bɛ se ka karamɔgɔ daw wele a ka telefɔni numéro 2 la a ye mun fɔ sisan n'o ye 74 60 75 61 walima i ka ne yɛrɛ Isaka Mayiga wele n ka telefɔni numéro la n'o ye 94 88 90 10 ne tun b'an kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lamɛn sigida kunkan sanfɛ ani minnu bɛ k'an suit Actuel Media sanfɛ n b'a fɔ aw k'an bɛn dimanche don n'Ala sɔnna